bo ko ale ko tereke doma ko aka ka kurusi tige kabira le kaba kurufa kofe ko ako ale ma yala ciden tere la kurusi tumbewa ko yen ninde fu unyinin kali jabula fulo ni ciden ko minye finiye ika dorokiyo ika tafiyo akake alikaba kurufa kofe na ko cieka fini akake alikaba kurufa kofe abe fini sugu de ta fojian kawuli fini min tumbe ciden tere la fini min tunte ciden tere la ciden ye cie kone ka don fini danyoro de fiye ta fede sirlembe la o ciden ko akake alikaba kurufa kofe kulusi debe ela o ciden ko ka kulusi ka kala ka bafura kufen hadisa imbata doloki debe ela kulusi reta koro ciden ko ka doloki de ka kala ka bafura kofe fonnin ka famu harin na ma kulusi togofo fonnin ka fa wodi ato tumamu imamu an-nawawi aye bonda do ce ka fini kan ka bila hakem minna ako akera tafe sa akera doloki sa akera kulusi sa ko bede benina hadisa imba bedeta شيرين بكو إيجار للمسلم إلى نصف ساغ فإن أبيت فإلى الكعبين وما أسفل من الكعبين فهو في النار شيرين بكو سلاما كفني كو أكاك جلنغلا تشامنشلا أكون نيما شيء ولا أكنا كنا الكعبة كرولا أكون من نيم فيمو فين جينا الكعبة كرو فرا دوما كجري أكو يبتاسما كنو كاسورو شيرين تريلا كلوشي تومبي أسبا تري يري حديثا سهلة لا شيرين يكلوشي سا نيالا آيا دوسا amado kuma fulan nano de la doni ke ba bolo me tire kulusi tumba tire la yo kulusi safana bon ko ambal mamuso do ko wali muso ka photo beye ale ka che ka telephone kono ko ale be ce ta ko na ale ce nyini ka ba fo ko ale be ce de nyini o muso wuye ko be chogodi bon ambe bilasira limi fo ce wuye ce ko ne wali muso a photo kana yi ka telefone kono har ni be ce nyini muso ya an ko doni ke ba ko ni ci den ko muso ce ni muso sunna do na be nyogon furu aka nyogon ye foto to plasita foto ta yere ya haramu de fulo kele fulanna photo inte yeli implasita photo do beta abe muso do ka photo ta chogo do benya ni e ya ye dro ba fontenya ninko me na yire nya kiran nani ye dro ibe ala kala nye minye photo la ninte na ya suri do na la dro be nimisa muso do fana be photo ta chogo ba che juguya ni ya ye dro e iba fo ne ma senima me ni yire nya ya ye ibe nimisa parce que photo de yache juguya donc photo inte yele plasita donc ninte ewa fujaye ninte ujuraye cheinye ni oba la daga ye wali muso photo kaya ka telefone kono ninte ujuraye telefono photo ye haramu de chogo ya bela photo tali ya haramu ye chogo re karti danti photo ute ni photo chogo ale ka maraka telefone la haramu de do ate beaye fulanna harin ni abe wa muso na be chede nyine photo into plasita doni ke bawbolo donc ninte ujuraye nabe wali muso photo marani asababu ninte ujuraye abolo aka wali muso photo marali bila eko be munke donc ale ko fa ka so no ko donc do re ko ale ma ko ka to so ko no ko ba tele na ko se ga dina man la se mo donc fa le ka to ka ta si mo no fa na ta ko no ya la fa so no dina na fa ba le ka sew ni nyemme nyininka kwambal ma muso do de ko kulu be duba kono muso tobe bo ka sigi nyogon ka be baroke ale kelemba ka sokono ate fara muso ka baroke ko do ko ale ma abe kele nan sigi minna sokono be se ka jinna bara bila mogola aka bo ka fara mogoka
ko yala le ka to kelen na ka sokono ne aka fara mo ka be chogodi bo shikata la mo mi silama min ni yere ya do ni nyagambira mo wala ni mo be baroke men jagambi la mbese ku nafa kunya mariya ku bali ni silama sugu de kanye kateme silama ka ni kelembe yorola no be mo fara nyogonya ni ka famu fulo silama min na bese ka nyagambi mo wala aka hera do ka silama do soro ni silama sugu de kanye kateme mimba kelena me silama ka nyagambi nyogona dole ke bawo ko abe bilade ni sababu dobe ni fitina be ni nyagambiro la fitina balanka dinala a ube ni nyagambira nunu na ka baro ye korofoli ude haramu kuma ude fofo korofoli kuma ude fo mogobe amabo jamala ni nyai kelembe shigi me ni yere yado nindo na jamala ube nsigira ka fara jamaka nje sira fitina ni ka dinala haramu kuma ute fo gerew ni baro yoro na ikake mogo chela ode kanyi kateme ikelena me ni yere yado ni nyagambira mogola mbe sira di fitina ya katinka dina be mbe sira de haramu kuma munum be fonte segi nyire mina hari ni ma dola mbu la membe junubo so ibe se kama bo mogola nina nini sababu ye bo uye minfo ikele ni be nyana fila re ikele inyana filendo nyaay har bunu siminu ka kitabu do kono ako minye baki nye bana bay al baras ako abeke sababu ye ko bila mogola yere wakati be ni ikelembe nyana fila wakati be ako be seko ako abe sababu ka bana sugu yere bilela nyana fi ko dugu ikele wakati be nyana fila obeke sababu ye yere ka bagi banai no semino ka fenna ko abeke sababu ko bilela yere ni nyemi fana fo abeke sababu ko fana bilela shetanu baro ne na ya soro ni mo mi nkelembe yoro la ibe jikiru de la ibe qur'an karawu de la ube be jikiru de la donc ebe jikiru munu qur'an kala munu na ulube ikoroshi kitanga kabo jinya ko juguma aha kanyana fite foi la de qur'an te kala jikiru teke foi teke wode ka jugu mais ni mo minya amma bo mo wala dina fi ika fitina sirana fitina ika dina la ube kana do mo ka korofoli no haramula ikelen tara shigi ode la ki mabbo mo wala ibe qur'an kala ube ka jikiru la bashi te ka wala ah Navy boys, our Ipangu, bon ni nyinin ka ko ni be bo burusula ibange bagaw ifaawu ni baw mo iba soro ni be ta tungala sisan mo ba fo e kata karamogo fe ikata laje ni tama in kadila ubi amandila wo ko bange baga munun be nunu fo ye iba soro lu be burusula ube sallu be su ute dina nyado won munun be ni akida su ko nu sara ebe sallu kawa mo doni ke bawo ye mo filibantu tila kata tila yoroma fula bo karamogo munun be an ka burusula ni jama wuyoya tobu nofe karamogo nunu yere mogo be se ka kiri tige ulu ka kafiriya ka teme jama min bu nofe filibanti jama be don ke bawo ye difference do filibanti jama nyemaw ani jama wuyoya to munun bu nofe u ye difference do ni nyogonje filibanti jama nyemaw be se ka kafiriya yoro dola jama min bu nofe ulu te kafiriya o yoro la parce que karamogo jugu munun be nu be fili ka be fili bantiya sirawuka konfi munun bu nofe ulu fana dara nin karamogo de la ute karamogo wore do nunute ute karamogo wore fana ka kuma mina ni ulute karamogo wore fana ka kuma te sika do ko ewa udusugun kono ni ulute karamogo yere ulu minye karamogo ye ubado ko be ko jugula karamogo be sika kafiriya akida munun bu la munbu kafir ulu be kafiriya me jama min be unofe ni ale ye filibantire ata do de ale dara ni nade ujura be se ka di ale ma be se ka fo ale ma filibanti jahili abe filibanti ala me ante se ka kiriti gale ka ko kafiri do parce que ata do ale dara karamo do la droba no fete bon ni hari e fana ye delila o fa ya dalente ela parce que karamo be mundo ale kunna e ma kala ite fo e kalama ube ebe dina min yere la ude kafiri ay ulu tayinde kanyi
aw be sunna min na be fenni wa fo ma ko wahabiya nunu ye kafir da kanu lamme ale makala ate fo kalama ulu be nunu nofe donc nyema nunu kiri be se ka ke ulu ka ku kafiriya parce que ulu ba do kaba ne jama woya min fule nofe te ni te fendo doni ke ba ko nunu ulu amba fo no ma fili banti jahilu me ante ulu kafiriya Cheikh Salih Fawjan be nin fo nin chogola nin ka koro sifli banti jama nunu na u ka nyema nunu ani jama min bu nofe u te kiri kelena Waalaikum salam. Amba no do ali gudo jabo. Gore ko ban dugu mambo. Musi tare ni na musi tare ni ko so musi ni toli ko ba ti sera ti juma se ko ba musi mambo ti juma se ko bida musi ni do juma se ko na bida musi ni se la no do ni fa nda ko se bi bala e ko fa ja tan fambe ko ya na be de vali ko juma se do ali tarana so bida bukata bon ko ni ko ale be dugu min na ko misiri fula be ko sunna misiri be bidia misiri be ko sunna misiri tolu de be wala me juma te sallo kono ko bidia misiri juma be salli o de kono mi har ni juma salli banu bu ka donkilu ke bu ka bidia bara woni ka fatiha taw ni fe unke yala ale be se ka sallu ko fe wa o bidia misiri ka sallu ko fe chogo ya fula de don anko munu bidiyani e cogoya fula de bidiyatu mukaffira wa bidiyatu ghayru mukaffira bidiya do be o be mugo kafiriya kila bo silamiya kono bidiya do be o ye kabayira junubu de abi kanna ima bo silamiya kono bon ni mugo mi ale be misiri min na bidiya misiri min na ni bidiya de bu bolo min bi la bo silamiya kono no dankaniya be ale bolo akana sallu kofe misali la ni ewa su do bu bolo kaburu tugu do bu bolo sanyelema almami yere ni jama beta kaburu njera ka kantigeli ke kaburu ye ka wori din suma ka wori bila kaburu ka dafalen ke ni suye na ya suru ka bidia me ni chogola kafiri do salite sa akofe ni juma werete no odete salli fana salli sunna misrila akana juma salla kofe ka juma salite sa ni nye kafiri de ni bidia ba bolo mimba la bosila kono o dankana be e bolo ibo do kana salla kofe chogo ya fulana be bidia minna kabayra jinure bono fatiha tamunu bo ube kay salli kofe e bo de do me bidia mimba kafiriya eto hari na ba bolo eta do abolo ete bidia do abolo mimba bo silamiya kono me salli kofe ubo ka donkinu munun ka ubo ka ewa fatiha tamunun ke ubo ka do sugo munun ke ubo kone ke salli kofe o ba fo ni nye bidia minye kabayra junubuye atu labo silamiya kono ni ibe dugu minna ni juma wereti bolo adagara ka salla kofe o ka bidia munu fule ni nye kabayra junubu bidia munu fule ni nye kana faru ka bidia inkelila eki ka juma salli ikabo o ka bidia ka junubu buka fente e ka sallila wala bidia mo ka kofe salli yeninde ka fara fula be ka ni salli robi bolo min ka bidia ma labo silamiya kono min ka bidia labo silamiya kono sunna mo ko ni salli yoro bi bolo dugu kono kana salla fula be si kofe min taba labo min tala talabo ni salli yoro bi bolo kana salli asi kofe ta salli sunna mo no fe sta salli sunna misirula be na ya soro salli yoro wereti bolo de sa ni faram fansha bena na ka bidia ba labo silamiya kono kana salla ko sallite saha ko chogoshi na kabira ta labo silamiya kono sallito yoro wereti bolo salla ko fi akabira bay kay akabira junuba yere kay ka salli sahara Bon ko ewa depuis sungalo jora ko nin carte kono ya ko sanfe ko ni su donna drosu ewa donna dro ko demisenu be wuli man kan na kiun kono u be balontaw ni feunna o yala nin de fo ba bange bagaw de la u be jondo folo
ni defo folo ni nyen ni mara sugu na ɲɔgɔnna kariw ni beddiw la o ye faamaw de ka kunko ye kari kɔnɔnaw la beddiw la mankan minnu bɛ kɛ kiw ni fɛnw na faamaw de ka baara ye o ye fɔlɔ ni mɔgɔ senfulu wulila ko denmisɛnninw bɛ mankan ka kare kɔnɔ u bɛ balontan na kare kɔnɔ k'e b'u bali cogoya dɔ la o bɛ na ni fitina ni kasara ni fɛn wɛrɛ de o ye faamaw de ka baara ye kare kɔnɔnaw k'aw kɔlɔsi sunkalo kɔnɔna na denmisɛnninw kana mankan ci u bɛ kana lasosow ni fɛn wɛrɛw kɛ o ye faamaw de ka baara ye mais o t'a bali mɔgɔ kelen kelen ni kɔni ko ye diinɛ mɔgɔ ni silamɛ de ye kelen kelen i ka denbaya mara fana ɲininkali b'i kan mɔgɔ kelen kɔni ka den ni yɛrɛ y'a dɔn e den b'a la e bɛ se ka kuma i den fɛ i k'i den mara i ka kuma fɛ ciden ko kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi الرجل الراعي في أهل بيته ومسؤول عن رعيته ciden ko abbe genne kala bebe nyini kay ka genne ke fenna du tigi iye genne kala de i ka du konona la khiyama do be nyini ka i ka genne ke femma du tigi kelen kele ka do ibe nyini kay ka denna abe min ke bolon kono abe min ke kare konona na abe min ka ala soso na ala kutala ala bi nyini kala o ko ni masuliya be du tigi kelen kele bolon iki janto i ka denna i ka kɔlɔsi a taa yɔrɔ na yɔrɔ a bɛ ko minnu kɛ i ka kɔlɔsi ka ɲamari ala t'a la ka bila ala sɔsɔ la o bɛ dutigi kɛlɛ kelen kan mais min ye min bɛ kɛ kari kɔnɔna in kɔnɔna na o balili o bɛ faamaw de bolo bon ko dɔ de ye dafalen kɛ ko ale bɛ tan kɛ komi ale yɛrɛ si kala yala ko tile tan de ou bien a ko a ye san tan de fɔ ko ale t'o dɔn yataharra ale yɛrɛ de bɛ ko dɔ jate minɛ dɔrɔn k'o kɛ ninnu fila la ale yɛrɛ de bɛ ko dɔ jate minɛ k'o kɛ komi ko wagati sera pewu subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk